T'as le monde là, le monde d'enduro est donné. C'est avec Kemé. Kemé, d'enduro Kemé. N'est pas un gros wakrena. Oui, à des subhanallah. Alors qu'on a un poteau à radio là, un dos. Le monde communique qu'elle est bitagani bana bureau flamme quoi. Allah Akbar. Bana chama mi moga sura nyama na yimi nufenina. Ni mulile do. Parce que le monde communique de baraka ne falla. Mais le monde communique de la bena joli sirafa. Allah Akbar. Tout mi kema ka joli sirafa gere. Le monde communique ba yele. Allah Akbar. Ba fo ki kana to ka le monde communique mi kle da fe. Parce que abin ka ta joli fe. Habita. Bon, ni joli sirafa gere la ba comme basin corona. Fossé corona na gere la. Donc diti woyo kanyo. Ati woyo. Alama bi woyo fossé ça fait. Non? Bon donc ni tunu chara armade farla. Abiketi. Non? On le monde communique au débat. Allah. On va s'entendre ni bana shidon bali nunu. Non? On va wuli dron tout glace ko yere jam kura yere manga son watina. Allah. C'est le point de la commune ka ko ma ko tudo. Wallahi wa asu mun ka dai ka sura manya mu. Ti. Non? Ni mo mbite wu. Ti. Ni teji kalama ke fere ko. Ka yere ma barna ko. Non? Ka ke fere ko. Ka sura ka saka jismaka obechiti abisile chiti yoroni gele aya korobo wallahi ankono do chita kalo kanikile na eti glasi soroka ati sorogo kalo ningile na la glasi ko wadi bi yere ka ibni yere fawa wallahi kono de le do arani ayi wado furu bisi foni yoro de ka famu kwa kono bana madeli ala na et puis suntiga femba kangali bawo nyamakuwo café diwo dableni boisson wallahi ni bebi fara nyongo ka ere ni alache ni sugolo te be nuzura ati soro ko kan yere bana no de lamina ya yali américain on est wole sa ne ba foto ni de le méthode là ni ti bana wala jomana na dumuni ko la o ko no kadiye koy ni de le même mina de le do la fasi duma yelama ma cachete doa wallahi brate et puis les petits politiques là même ma faka kuma jamana dona nam doni furu sene furu angon meto ka do yi kelingale furu kura alfu furu kura ma ko woni ka furu kura o te dossier o dossier tigre mana wade mali dossier tigre fenchama nti politique kuma la ayi jamana de mo ko benina mo bala e ba ye fenchama kuma mburu ya faransa utado sigate na chama ni muso furusa ana kam non tita soko abi mun kura sage ibi kura sa osana mun kura kana dude nga hakili soro wallahi min kumbe to bi kula kamina o couleur muso tarano yo ko gatari abi daga wala de nyinisa sigate no osana daga o ka chocho do wala bisinga ali sunga ba re woro wallahi halu boto uka portu bawalo mani musuwere minana fo musuwere de kana ni akabara mauni akatubulike situation ni mais ça no te dude on fana be gele ta doni ma ay sabali kanga sabali mali bo drone bolo brate wallahi mali bo nani ni bora sur Afrique okara kona me tire 30 minutes buruga hotel sur Afrique I'm going to buy Soraya.